Anga foli ani wale nyuma nombe ka nyeshi au ma mali kono ani mali koka ni kumemba soro au munu sikilindo kwa nyemada wala sa famia bi soro au fe teve Cherifla Bambara kuna foni na wala libna ko yemunu na mali kunga ani dien fanworo kunga ni akuma silenyi donta kawriya kala mun kuntara ka nyeshi anga jamana kono jakulu minga barabe nyeshi ka kulu marama fentigo kuka marama fo mine ka lasago ani ko do muruba kala la no commission de désarmement démobilisation réintégration de 2R o kalaw kuncera ka beni juma temene anga jamana basilike kalanso kolon kalanso mbe wele ko école de maintien de la paix Alune Blondin B Musa Fomba abe wala li chamakanye kana yoro mi be anga jamana kono ni anyeshine do basigi ere sabati chugo mo jianya fe ukama ko école de maintien de la paix Alune Blondin B anga jamana kembe ka jakulu minzigi singa ka nyeshin kulu marama fetigu ka marama fe mineni mo ula ninga labana ka fereke ku do muruba kalala ukama ko commission désarmement démobilisation réintégration o jakulu kono mo ka donda ka wuri ya kene kunjera juma temene mamuga ani maduru nyona commission maula ulu de ka donda uka wuriera anga jamana furuba to mo fene kumbe ala amalodenya ka fo Japon jamana lasigidenzo de keme ki joni amusaka boli donda ka wuri ya kene inzenve mamuga ninduru nununzira ka lafa munya kulu maraba fendigu ka lahala uka maraba fe bi mina ula jogo me ninga labana ku do muruba kalala o fere o bela jele nyefora uye o temene ko fe fere o fene jirala ula fere o minu miseka ke sababu ye u ka se ka manga ere don manga bi na jogo mena fonyongo bi na jogo mena o besera ka shido u fe u yeru ka nga fere o minu nzigi senga ka beni basigi fene sinzi o bela jele fere o nyadona u fe bebe na mamuga ni nduru nunu ngele ko fe ka ni ndoni nunu zoro u keme ka jira ka fo una u ka barabe beni basigi barau de mosa Jesrikina ni toma Nations Unies ale ka hakilina mimbi wele ko norma intégrée du DDR uye famu ya chama zoro ola ami awladanya ka fo donda ka wuri akene inzeve jamana fami nombe ni fonyongo be ukoma ko cartographie des conflits ula doniara ola beni basigi bisega sinzi farafina kono chugomi farafina tomba Union Africaine ka lanyini kadara kono uye famu ya soro upenena surasi ujoyore eminye polosila ka ujoyore eminye maminu nye marama fe taba uyeru ye olu yeru ka lahala unimbela jele fesera uye ku famu ya ola sinzingera fe minga kerengere ni nyana donda ka wuri akene inzeve fana ka nyeshi mamuga ni nduru mo oye marama fe ndigi nunu unu hakili mana jira nyona ka marama fe mine ula ukanga do muruba kalala chugo be ka soro sera di umo ubise ku dairi me soro minuna ani marama fe miseni uminu mbe no ni olu kuma bela mala se ko libise ka ke sababu ye ka cheni were la se mo ukun ukama ko arme légère ubise ka chenga boy chugo mi ona nyona ufamu ya baw soro la uve olu fenena mamuga ni nduru minu nga donda ka wuri ale ninye ubina bla jamana ka buloka wala sa barabulu dale me nyashine do kulu marama fendigu ka marama fe mineni mo ula ninga laba ku do muruba kalala ukama ko désarmement démobilisation réinsertion ko bara noya anga jamana lakana tigila mawye bambacia wale do kumbe sibirishu ka duguje karila Burkina Faso jamana masuru ya fanfe krengerene ala yorombe wele ko benana Amadou Kamara abe wala li chamankanye Bambanci kewale min tara kanyishi anga finintigila kauma minu dakalen be Mali ani Burkina dancela krankrane gendarmerie mau aleni anga douaniw min kera sibiri shu ka dugusage karila Bambanci ke mogo do fe ka sababu ke anga finintigila kaw u ka cesiri anu ka wuli ka jo o bonyeli lakana bunakunga ukuni sera ka Bambanci ke mbali mogo nunu ku genga budala ka do fa ka kla ku bolofan munula min kera niso jabaye o kadara kono amba yirawla ka foko Mali finintigila kaw sanga ani wakati kerenkelna minu sigoro benebe menenama nalebe Mali ani Burkina dancela ni na nyogonaw de be ta ka nyesuma tuma bela jelena Bambanci kemogo fe ka sababu ke uka cheya anu ka jija anu ka chesri kuma kelen ani don kelen ada ko ni matula sabula sanga ni wakati barajugu kebaga nunu ube dankarlula ka kla ku bolofon chama minula bolima fembola ani marama fon kuna foni sementiara anga finitigila kaw kwa nyamogo ya sofe uga kuna foni distrado senfe finitigila ka nunu ni gendarme ani douanier nube benena ukuni chesirle do shu ani kle wakati bela jelena wala saka lakana o sabati ni woroko folena bari sabu ka daka tuma bela jelena Bambanci kemogo u nyema dalembe ni woroko folena ama irelo ka foko anga finintigila kaw douanier polisu gendarme nunu bela jelen kelen be ku tege di nyogoma wala sallakana manifu anu bolofon o ka sabati ninga kenyenu ka chesiru nu ka wulika joy ka nyeshin Bambanci kewale mogo ma min ni soja bonyara kosobe sigidala mogo bolu sabla u ka finitigila kaw u ka ni jonjon soroli sangani wakati ni Bambanci kemogo nununga o ko ni danaya sabati u ni nyogonche kosobe ka kala ku nisoja lakana tigila mogo koro min be ke sababu e u ku dishi gosunu ye ka sababu ko u ka faso de nyuma yaye
Jɛkulu mun bɛ wele ko l'association malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme a ye kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin degide karamɔgɔw ma. Degide karamɔgɔ minnu ka baaraw bɛna ɲɛsin k'an ka jamana musomanniw ladɔnniya senda dolanci la. Baara ninnu dayɛlɛn'u fɛ ka bɛn ni tɛnɛndonya in ye juillet kalo tile 10 Bagineda. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Cherifla jabarani tɔgɔ la o ye Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Baba Keta an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. A bɛ kulo 60 kɔ bɔ ka bɔ jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen na minnu nana ka na nin kɛnɛ in n'o ye tile 3 kalan kɛnɛ in n'o sigila association fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko association malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme kalan min n'a dabɔla ka dɔ fara u ka dɔnniya an'u ka faamuyali kan musow ka ndolatan o kalan hukumu na. N b'a mɛn kumanaw da ko ni muso tɛ ko o ko la ko man di muso tɛ ko o ko la o bɛ dan sira la o de kama an fana y'o faamu cɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a fɛ ka ye u kɛrɛfɛ walasa u man'u yɛlɛma u k'an ye u kɛrɛfɛ o de kama an ye balontan musomannin balontan an y'a don ba la n'o bɔra ye yanni denmisɛnnin ka to palon na fana a b'a tɔ a b'i sɛbɛ don a yɛrɛ ma basabu anw ka balontan in k'a fɔ k'u bɛna bila balontan damana o tɛ maaya bɛ kalan yan a bɛ kalan ekipu bɛɛ kunna i yɛrɛ kan i ka maaya taabolo min kan masa ka kan ka bonya cogo min mɔgɔ min ka kɔrɔ ye o kan ka bonya cogo min na labɛn cogoya fini min kan ka taa yɔrɔ min na o bɛɛ de bɛ kalan yan barisabu o de bɛ mɔgɔw jɛ. Bon a bɛɛ ye muso ye parce que ale ɲɛ bɛ degeli karamɔgɔ mun na o bɛ musomanninw de kalan anw fɛ yan an ka baara taabolo ye musomannin jukɔrɔma dondonni de ka musomanninw sinsin u ka dili sɔrɔ u ka adamadenya bɛ sankɔrɔta cogoya min na o de kosɔn anw fɛ cɛmannin ekipu bɛ yan nɔ mais an ka mɔgɔ sigiyɔrɔma 100 o 100 80 ye musomannin ye 20 ye cɛmannin ye an b'o kɛ parce que an b'a fɛ musomanninw fana ka sankɔrɔta dɔɔni c'est pas que cɛmanninw man d'an ye balontan ye cɛmannin waleya de mais n'i ye musomannin don a la o y'a sɔrɔ an y'a kɛ ka kɔfile ni tu nɔna bila parce que olu tɛ yen tuguni sagoni ninnu tɛ yen ni sagoni bɛ yen nɔ an tɛ musomanninw bila balontan na an ka musomannin balontan kun y'o de. Kɛnɛ in dayɛlɛla ka kafo Fédération malienne de football o baarakɛlaw Khasatan a secrétaire général olu tun bɛ kɛnɛ in kan. Baara dɔ de bɛna daminɛ an tun n'o de baara in ka a kurumo kari u b'a fɔ cogo min na ka ouverture kɛ pour que entraîneur minnu bɛ centre in kɔnɔ hali bi olu ka baara bɛ se ka timɛ u bolo o de kama fédération y'a ɲini o fɔ ne ka na k'o kɛnɛ fa an b'a fɛ formation in n'a banna résultat kɔni ye fɛn min ye minnu mana former nin fɛ a kɛra muso a kɛra cɛ u fana ka se ka balontan hali bi ka a wokɔnɔla na a dogodogonu na fɛn bɛɛ dɔn pour que balontan bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Ni kɛra sigibaaw ka laɲini ye min ye kalan in kuncɛli la o de ye kalanden minnu na ni tile 3 kalan kɛ kalan ka se ka kuncɛ u ka bɔ ni dɔnniya kuraw ye ka fara u ka dɔnniya kɔrɔlenw kan min bɛ se k'u dɛmɛ u ka ndolata baaraw la n'o ye musomanninw ka ndolata ye. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Senegali jamana kɔnɔ wasadensigi kalata yɛrɛmankutu baaraw campagne o dayɛlɛla ka bɛn ni dimanche juillet kalo tile 29 ye wasablo kɔnɔma wasadenw na 165 do wulikajɔ kɛn bɛ olu de nɔfɛ dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ Senegali fura dama a ma deli ka nin n'a ɲɔgɔnna muɲukumanyaka ye ka ɲɛsin wasadensigi kalataw ma barisabu ka da ka lisiw kɛn bɛ 40 de ye maaw fara an bɛ gafew minnu kɔnɔ k'u kanbɔ yɛrɛmankutu baara min dayɛlɛla dimanche juillet kalo tile 9 fɛn min jɔ bɛ maaw hakili fɛ a kɔrɔ o ye Ablaye Wade jamana ɲamakɔrɔ ka nali jamana kɔnɔ barisabu ka da ka a yito faransi jamana kɔnɔ ka jira k'a fɔ a ye cɛbɔ ye k'i kanbɔ ka wasadenya ɲini wa gafe dɔ ɲɛkun yɛrɛ o bɛ a bolo ni o ye lisi ye o ye fangasinamatɔnw ka binaku ye nka fangasinamatɔnw yɛrɛ dama ma se ka bɛn kan kelen ka jɛ ka lisi bɔ ɲɔgɔn fɛ ni u kama ko liste commune barisabu ka da ka Dakar mairie ni o ye Senegal faba mairie ye Khalifa Sall ale datugulen do bi kaso la ka sabu kɛ ko sigasigana tan bɛ ka ɲɛsin mɔ ko a ye duni kɛ jamana furuba nafolo la k'a to mairie la Dakar kunna ale bɛ to kaso kɔnɔ ni k'a ka yɛrɛmankutu baaraw daminɛ ani Ablaye Wade ma se ka ɲɔgɔn ye ka jɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye ka wasadenya ɲini ka ŋwara da jamana ɲɛmaa Macky Sall ni a nɔfɛmɔgɔw la tile 21 de bɛ cɛbaw bolo u bɛ se ka yɛrɛmankutu baaraw bolo da walasa jamanadenw bɛ se ka danaya da u ka k'u sugandi k'u bila wasabilo kɔnɔ cogo min Ablaye Wade jamana ɲɛmaakɔrɔ si bɛ san 90 ani san 1 na a kun ye layidu kɔni da k'a fɔ ale bɛna bɛn Senegali jamana kɔnɔ ni wasadensigi kalata yɛrɛmankutuw ye dimanche kɔni mun y'a sɔrɔ a mana maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲini
ɲininga yala ndene ka bɛn ni juillet kalo tile ta ye a na don Senegal faaba la Dakaru ni ka bɛn ni baaraw ye wa o fɛnɛ jaabi tɛ maa bolo barisabu ka d'a kan a nɔfɛmaw mɛnna k'a fɔ ko a bɛ na Senegal jamana kɔnɔ ka dɛsɛ a tɛ ka se ka ye ɲɛ la ma natigɛ da min kɔni nka Macky Sall nɔfɛmaw olu yɛrɛw ye yɛrɛmankutu baaraw daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka jɛkulu min wele ko Benebokol Yakar ni o lisi ɲɛkun bɛ Macky Sall yɛrɛ ka minisiri ɲɛmaa bolo olu bɛna u ka kɛnɛba sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn k'i kunda yɔrɔ min kan o ye karamɔgɔlakaw ka yɔrɔ ye tuba y'an b'a fɛ sekow minnu bɛ yen ni u k'u ma ko muridiw bɛɛ lajɛlen bɛ t'i ka wasadenya kalata cɛbɔya bonya da olu kan tiva 1 o fɛnɛ b'o cogo la karamɔgɔlakaw fɛnɛ sɔrɔ yɔrɔ ye yen ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tijaniya ta sira taa bi kɛ ye ka bonya da olu fɛnɛ kan min bɛ se k'a to u nɔfɛmaw bɛ se ka danaya da u kan ka u kɛ wasaden ye wasabulon kɔnɔ. Dimanche do juillet kalo tile kɔnɔntɔn sɔgɔmada yan b'a fɛ maa 200 ani maa 60 ani maa 2 dunanw na Cadi jamana kɔnɔ olu de wulila k'u yɛrɛ sɔrɔ ɲɛŋɛ o ni Cadi faamaw wulikajɔ kɛra k'u sɛgɛrɛ ka sababu kɛ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ lakana tigilamaaw b'a fɛ maa nana masumanenw k'u dɔn n'o y'a sɔrɔla u lakodɔnnen don u ka lasigidenzow fɛ Cadi faaba la Ɲamena wale kelen ni surew don bamanjiya o ɲɛsigi baaraw de kɛn bɛ lakana tigilamaaw fɛ nka kɛra sababu ye ka dunanw dɔrɔ kosɛbɛ dimanche do sɔgɔmada fɛ Cadi faaba la Ɲamena dunan minnu gununa ka bɔ sunan na fajirida fɛ ni ngoni Cadi faamaw ɲɛ coro ɲɔgɔn na u ka da la Senegal ka bɛ u la Camerounikaw Centrafriquekaw Nigeriakaw Burkinakaw polisilakaw kɔni ye a jira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra sababu ye u ka se k'a dɔn ni dunan ninnu ye dunanw ye minnu lakodɔnnen don u ka lasigidenzow fɛ a kɛra sababu ye lasigiden minnu bɛ Cadi faaba la Ɲamena u ka jamanaw tɔgɔ la minnu y'a mɛn k'a fɔ u ka jamanadenw bɛ maa sɛgɛsɛgɛlenw na Senegal ta Cameroun Centrafrique Nigeria ani Burkina u ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye lakanasow ni ɲɔgɔn cɛ u jamanaden ɲɔgɔnw nɔfɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ sɛbɛnkɔrɔ jɔlen sɔrɔla minnu na olu kɔni sera ka labila teliya la nka tile bɛ taa kunjɛ kuma min na maa 100 ɲɔgɔnna kun bɛ bolola hali bi a n'a kɛ ɲankuma olu ma se ka lakodɔn jamana kelen min m'o don Cadikaw ka polisilakaw ka ɲɛmaa komisariya Paul Manga a ko olu bɛ to ka nin kɛ a tɛ suda a dabɔkun de ye ka se k'a dɔn jamana ɲaaminen don bi Cadi fana bɛ bamanji kɛlɛ min na diɲɛ ɲɛfɛ a tɛ ka filɛ ni ɲɛ ɲuman ye bamanjiw fɛ tuma bɛɛ u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka bala a la ka tiɲɛni kɛ a kun o kumana olu ka nin bala ka wulikajɔ ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu dasa kuma kelen-kelenw na o kumana ko n'a tora ka kɛ bɛɛ k'a kana kɛ baasi ye dunan mɔ k'a fɔ ko dunanjuguya don dunanjuguya tɛ nka dabɔkun de ye jamana yɛrɛ de ka lakana ye. Sudan du Sud jamana kurani ɲinanya san 6 ye a kɛmɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'i tigɛ ka bɔ Sudan jamana na nka kabini y'a yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la jamana dɛsɛmɛ ka basigi yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san gumɛ ɲaɲani o tɛ ka se ka kɛ dimanche juillet kalo tile 9 kun y'o dɔ ye ɲajɛ ma kɛ a la maa caman de bɛ yen Sudan du Sud jamana kurani denw na minnu digɛlen don jamana faamaw na ko yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli u fɛ ko nafa ma ye a la u kun y'a dabɔ de u ka se ka lafiya Sudan jamana a ɲɛma Omar El Bashir kun bɛ ka degun min lase u ma n'u y'u yɛrɛ ta ka bɔ a la bɛɛ o n'a kɛ sababu ye k'u lafiya ko nka ko a laban bɛ ɲini ka kɛ kɔkɔya ni kɔngɔnjuwa ye kunnafonidila dɔ bɛ yen Sudan du Sud jamanadenw na ko Nyalbok Aken ale y'a yira k'a fɔ a ka sɛgɛsɛgɛliw ye fɛn min jira a la hali ni jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san gumɛ ɲaɲaniw sigi sen kan ka ginda bonya ko maa tɛn'u jaabi maa tɛna ye a ju la barisabu ka d'a kan ko maaw tigɛ mɛn u la u bɛ ka kow kɛ cogo min na Sudan du Sud jamana kɔnɔ k'a kɛ bɛ degunba ye jamanadenw ma bibi in na ko siya woloma kelen min bɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaw de ka kɛwale don ko Sudankadenw mako kun tɛ nin na a ko ni taara ka ɲankɔnɔnaw na sɛnɛkɛyɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ maaw kɛmɛ k'u sigi yɔrɔw bila sɛnɛ tɛ se ka kɛ maa fɛ bɛɛ lajɛlen carin bɛ kungokolo fanda banda kɔnɔ ko jigiya tɛ fansi Sudan du Sud jamana kuraninko la o kumana hali n'u ko k'u bɛ ɲɛnajɛ labɛn ko maa tɛna ye a kɛnɛ kan a ko bi ko waati ka gɛlɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ kuranko kɔni tɛ yelen tɛ maa si ka so wa maa minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye ka gurupu san ka se ka yelen bɔ n'i y'o gurupu fɛnɛ san taji tɛ se ka sɔrɔ i fɛ a b'a la ta yɔrɔ in ye tajima yɔrɔ ye nka jamana ɲɛmaaw kan ka wari min bila u kun u ni cakɛda dunanw ni ɲɔgɔn cɛ taji ka se ka nɔgɔya o wari tɛ jamana bolo k'o fɛnɛ bila olu ka bolo kan o kumana taji sɔngɔ ka gwɛlɛ kura tɛ se ka sɔrɔ olu fɛ hali ji minda a k'o fɛnɛ ye sanni ye n'i bɛ ji san Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ dolari wari dɔrɔmɛ 1 don litiri 40 n'o t'i bolo i bɛ ala minɛ k'i ka minɛnw jɔ taara de kɔrɔ saa min bɛ na i b'o ji minɛ u k'o kɛ i ka magoɲana ye ko kumana ko waati ka gɛlɛ Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ
Jensergena ni setigi jamana ba mugan ni uku mako G20 olu ka nyongo me ngome sina Allemagne ndugu bala Hamburg o kunjera ngalaido minu ngundara farafina jamana uye setigi jamana ufe kerengerene na Allemagne jamana nyama muso Angela Merkel kwa ba laje ka setigi jamana tani ngonondo to digi ka do dafe o mase ka nyesoro o ba jira ka fo jigu warula nga Angela Merkel ko ya yira ka fo ali ni setigi jamana tani ngonondo to mase ka digi ka do ali dongo dafe barado sira ka bolo da farafina jamana ye mimi farafina yirwa amawlo dunia ka fo Allemagne jamana jensergena ni setigi jamana una ale de jamana ye minga ma jamana ma degune umbe simila taka chane bela jele tay ma million ngele nyona o debe Allemagne ndugu koloka kabini samba fla anita ni duru wa febre kalo temene akunya laje ka barabulu dale do sigi singa farafina ye ukomi mako compact white Africa ase kolowari jamana Ethiopia Ghana Maroc Rwanda Senegal ani Tunisie akunye olu lasoro ka kumanyonya do ani olu ni nyonje meme se ka to setigi jamana muga nunu mbise ka nafolo ka ado uka soro sera udafe wala sa ubise ka nafa soro ala olu jamana damada utemene ko fe alabana ka farafina jamana wore wele ko olu fene fara jateka ama wala dunia ka fo Allemagne jamana bilama ayreka jamana kono soro sera o menumbe ni uka ma ko produit intérieur brut keme sarala fu ngwari wolonvla ayo bede ta ko bla farafina soro sera yiri wali demenika ngaye la nyini minge jenselege nani setigi jamana tani ngonondo to ukrefe ko ukason omo umaseka jeni ayebeyi farifa ki murugurunda ko ya Amerika jamana naka Donald Trump ya yira ka fo olu ko ni vekote nga Angela Merkel ya yira ka fo ni ya Amerika bana umasoro do werefe ayre nyebala ka fo aka nafa ube ka dogoya arabula jamana uni farafina jamana ukono kerengera nyana taji ko binaku ka bi taji songo sebe ko bine do jenselege nani sugula okumana onanyo na nafa bate taji la bile ko de ya to Amerika kembe ki farifa akula kabine Amerika farifa to fene labana ku farifa ka benai nga ubela jele ko ni ngera ka be akaka fo minye kalangota faye ubebe je ko demeke ka nyeshi usira imo farafina jamana ukono farafina soro fene ukallabara ni jele nyaye umaseka be kangelenga ula ode ko so kenyere demenike jekulu minumbe ni oluye ONG uye oluya yera ka fo ukunganga dofo uyoro ina ko barasa buka daka farafina jamana dollar wari miliyari binane ani miliyari woro odebe do udafe sa kono jensergena ni setigi jamana uka wari ula nga yuruku ni ngana mo buke sababu ye dollar wari miliyari binane ani miliyari woro inganga ke sababu ye kamin lasi farafina mo yuruku ni ngana mo buke sababu ye ko bela jele fene daji ode ko so kenyere demenike jekulu mi wele ko ONG 1 ale ayira ka fo jenselera ni setigi jamana muga nganga laje ku sinsi o yoro inga kusebe na fulo mimi di farafina mo akala bara ni jele nyai nyani anganga bi bamananga kuna funu kunje ambesi farikolo nyana jema kerengereni ala bolola dulanci basketball coupe du Mali kene kono joliba musulakaw ani usfas jelakaw olieu sesro stade malien ay AS Politika bara nunu bolodaru fe ka beni sibiri temene jouer kalo kleshiki palais des sports kono kene kun defaya be anga jamana ministry bolo munga baraw be nyeshi farikolo nyana je ko nyaw nyana bolima anga mamunu kumbe akane ka Cherifla jabrani togola o Boubacar Traoré anaka jatala Ibrahim Koulibaly anga nyamada u ka sorolum fe cew ka dulanci kera finintugu wure dama ka dulanci AS Police no olu donfini orange olu kun kelen no ga espace bisimila amba fa ka damne kartan folo la fuga na se kartan sabana ma mi AS Police cedo ne josim bona ko sebe ni kola espace cedo sera ku wero soro fo kartan labana ka se ga seba soro ni koina ni duna dulanci re kono kamni kartan folo la ibai ka fo cedo na seba soro tan wolofla tan fla obato kartan flanana musa suguri naka demsunu be do foroga wuliga joga albi o beto nyefla la tabeke bisabay espace tabeke mko ani dure sengana fiyo bo bloka sengana fiyo bo elene sa ba ka fo duna chib na commencer ka gelea ton flani nyokon chelala kartan sabana o be kunche binani fla binani ani kili amna se kartan laba ma wakati mna no chien kene mi espace sorasila kaw luga wuliga job barikab na boya kosebe ka sababu ke durantana obu bulo munu josenga bo kosebe ubna seba soro dulanchi labana tabeke biworo no woro AS Police tabeke bidru ani wore ke sababu ye espace allez casser doubler que championnat ni coupe du Mali talent ko fait. Vraiment, je suis vraiment très content. J'arrange trop parce que c'est la première fois que c'est coupe du Mali finale là. Vraiment, nous sommes allés trop surtout on a coupé au coro quoi. Ben, nous vous remercier à nos supporters nana, nous vous remercier. Nous sommes allés vraiment couper j'arrange trop. Ni ne champion KG, ni ne champion Fanakata. Ni ne champion Fanaka championnat Fanata. Donc ma foi alhamdoulilah abarkallah quoi. Ala bakada. Be ala bakada mbe bela gelenfo kenzo nya mbenga famaufu munu yende me kosobe taseni yola parce que ni ame nyogo mba kelate mo de bino be mbi juko maten donc mbenga jeufo fana parce que anya gele a chamaye
mais chaque fois que ni gɛlɛyara denmisɛnninw ye n ka kumakan lamɛn u ye n ka conseil lamɛn n se ka a gɛlɛya surmonter fo kana kɛ ka coupe du Mali fɛnɛ ta. Bon an kɔni an jouera an y'an ka bloki ɲigi an ye se ka min kɛ an y'o kɛ. Bon min y'a manqué erreur fitinin n'a manqué parce que changement quoi. Joueur dɔ bɛ ale sɛgɛnna ale kan ka changer mais ale ma changer mais comme sport de do donc u y'an bati an kɔni an sɔnna mais sport de do. A joueur sportif parce que don o don a b'an kɛrɛfɛ tile fɛ su fɛ k'an encourager ne b'a fɔ bon ne fana bɛ fɔ fana nin filɛ nin ye a kɛra fɛn belebeleba de ye a kɛra fɛn ɲumanba ye équipe fila bɛɛ ye parce que ɲuman kɛ bon la ne bɛ n ka adversaire fo min ye Isfasi ye bon ne b'a fɔ a ye fana nin ne san wolonwula ye ne bɛ fɛn ta a kɛra coupe du Mali ou bien championnat donc a ma digi n na sport don bi n batira n sɔnna donc n bɛ baara kɛ san wɛrɛ pour que n bɛ se a fila bɛɛ ta. musow t'a la sa joliba ase na ale donfini ye bileman ye ale kun kelen do ka stade malien de Bamako musow bisimila n'i y'a ta ka lajɛ n b'a fɔ ko nin dolanci daminɛla cogoya min na a labanna ten ka sababu kɛ joliba musow kun bɛ sanfɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ stade malien de Bamako musow kan kabini dolanci daminɛ i b'a ye k'a fɔ joliba musow bɛna ka wulikajɔ yira k'a yira k'a fɔ u nalen do ko kama i b'a ye karitan fɔlɔ o kun bɛ cɛ 18 ka taa joliba musow kanu na stade ta bɛ kɛ 17 ye karitan filanan na sa joliba musow bɛna dɔ fɔrɔ ka wulikajɔ kan ka barika bonya u bɛna sebaa sɔrɔ fɛnɛ la 39 27 sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ bila o kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen an b'a ye k'a fɔ min ye joliba musow u jɔcogo terrain kɔnɔna na u bɛna wusaya o ma kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye u bɛna sebaa sɔrɔ min ye karitan sabanan fɛnɛ la 57 ta bɛ kɛ 39 ye karitan laban yɛrɛ la sa an b'a ye k'a fɔ stade musolakaw u jigila bɛna misɛnya kosɛbɛ dolanci in kɔnɔna na k'a sababu kɛ u b'a ye k'a fɔ joliba musow u fanga kun ka girin ni u ye o bɛ kɛ sababu ye dolanci yɛrɛ kun bɛ cɛ 70 ka taa joliba musow kanu na stade ta bɛ kɛ 59 ye joliba musow olu fɛnɛ bɛ doublé kɛ nin ko in na coupe du Mali ani championnat o talen kɔfɛ. ma ɲɛ an bolo je pense que an décidera kojugu ani an ka fɛnw ma marché an bolo quoi o de jouera an ka kosɛbɛ bon ne kɔni bolo fɛn bɛɛ labɛnna mais c'est la loi du sport an garisigɛ de kun t'a la bi sinon tout le monde a mouillé les maillots an ye fɛn bɛɛ kɛ mais a ma marché donc ça arrive an bɛ adversaire fo dɔrɔn le meilleur a gagné c'est tout. n b'a fɔ alhamdulilayi n bɛ ka Jésus fo n bɛ supporters bɛɛ fo n bɛ dirigeants fo n bɔra ka bati sisan a yɛrɛ côté a y'a ye mais o ye sport sariya ye mun ye sport kɛ o b'a dɔn fo dɔ ka gagné dɔ ka ci mais bi sport ko fɛnɛ bon n'i bɛ jouer don o don i b'a la deli Ala ka ɲɛ i bolo même meilleure joueuse a bɛ se ka taa min forme na mais bi a ma ɲɛ an b'a fɔ alhamdulilayi sinon an y'a préparé mais bi a ma marché an b'a fɔ alhamdulilayi. Vraiment ne contentenba de don bi an ye doublé kɛ n contennen don nisɔndiyalenba de don n t'a dɔn yɛrɛ n bɛ mun fɔ an ka objectifs bɛɛ atteindre ɲinan an kun bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ Ala y'a nɔgɔya an ye an kɛra champion ye ka tila ka coupe du Mali ta vraiment an contennen don yɛrɛ de bon an ka force o y'an ka contre-attaque de ɲɛna an bolo yɛrɛ de an ka télé an ka jeu rapide yɛrɛ de ɲɛna an bolo vraiment n bɛ n ka supporters bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn nana match la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bon nisɔndiyalen don parce que résultat mana ɲɛ nisɔndiya dɔrɔn de bɛ yen nɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn y'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka doublé kɛ ɲɛna an ye championnat sɔrɔ sisan fɛnɛ coupe du Mali Ala y'a nɔgɔya donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bon fɛn min ɲɛna fɔlɔfɔlɔ o y'an ka défense ye parce que an b'a to service k'u ka jeu développé nɔgɔya la donc le fait que an regroupement défensif ɲɛna o y'a to an sera ka offensive fɛnɛ tilala ka ɲa parce que n'i ma défense ɲuman kɛ attaque tɛ se ka ɲa donc regroupement défensif ani contre-attaque o de kɛra an ka bi tile. dolanci fila in bɛɛ lajɛlen kun cɛlen sa min ye Mali ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnna ministre des sports ale kɔni b'a ka nisɔndiya dogo nin ko in na. an nisɔndiyalen don aw y'a ye an ye final fila lajɛ n'o ye cɛw ta ye n'o ye musow ta ye n'aw ye final ninnu niveau jateminɛ aw b'a dɔn k'a fɔ ko Mali basketi a ye sanayɛlɛba kɛ parce que n'i y'a ye minnu bɛ jouer la surtout muso kunda joliba ni stade la olu de ye denmisɛnninw ye minnu ye coupe d'Afrique ta ka d'a ma olu de b'an ka championnat animé yan donc c'est une très bonne chose ça veut dire que an ka championnat niveau a bɛ ka yɛlɛ an ka championnat niveau a ka ɲi kosɛbɛ donc c'est l'occasion vraiment ka foli ani bonyama kɔsigi ka ɲɛsin denmisɛnninw yɛrɛ ma ka ɲɛsin u ka clubw ma an b'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ clubw bolo bi pour que ka se ka denmisɛnninw encadrer ka foli d'u ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin fédération ma fédération a ka management ɲuman na ani ka foli di
jamana ɲɛmɔgɔ ani Mali gouvernement bɛɛ ma. Ni finali fila in kun cɛlen sa n'a bɛ tali kɛ basketball la Mali kɔnɔna na a saison datuguli la bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ fɛn min na sa ni wagatinin na o ye an ka équipe nationale muso n'o olu bɛ ka Coupe d'Afrique basket labɛnw sigi sen kan ni wagatinin na n'a bɛ kɛ an fɛ yan Bamakɔ yan utukalo tile 18 k'a kuncɛ a tile 27 an bɛ dugawu don kɛ an ka samatasɛgɛ musow ye nin ko in na. O de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ.